بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله. Sheko Amadu Sidibe Bango Amadu Shugongani Maliviyat Nigeria sababu ala yifungu fenda ay sababu glala ala kadani kono ay fungu fenjo ujole mi kudoke ay fungu fenda udale bi kudoke ay fungu fensiki wa usile bi kudoke fungu fengulola aglole bi fenoke ala yije dan jugoina waje na fay jiri munu jole fle ala ya bela jerele da wa bejo kumba bela jelela ni yemi ndali yedomi da kun fana bola kul mana alaiha fan bari ala ko jofa umida ni jiri jole dara o kana balaila ni ma jole ndara fana o kana balaila fembe biba ala yedani ke femununa bani hada madu bani hada made ani jinaw kase danfe to munu medu ko sanve o kuma na ala yo bela jeleda me kiyama kiti kuye mamunu yere femunu no fe ko sa o de jine ani hada made o de kama ala bi kando ko san nafuru qulahum ayu khasa khalani ako belebele fla juzima de baw dala dre jina ni adama de ko do o kuma na jena tige kono ala ye danike enyebe an bani hada made mununa ni ye jinaw kla ko kla yoro tan ko kla yoro tana ka kla yoro tan kelempe ibita soro kelempe o ba soro kachani an bani hada made be farale nyonga jinaw be klale ka ke kla yoro tan dumukulo sanvere ani jijugoro ani sanvere iba soro kla yoro tana kelempe o de kachani bani hada made be farale nyonga o latuguni inyabo la chogomi ni yaumbe fara nyonga adama debe ani jinaw an fara le nyonga melekaw klale klayro taw tana kelempe ibita soro kelen kacha katme bani hadama de ni jineka opmana ala dalike ni chogoina akana kinyana ko dave bela jeleni bani hadama de ni jinei wa femero be ala bolo mun ngabu awni melega mun mi sangulo la olubi awatu wafu minge awa misiri do be sangulo la abifo de moko baytuli mamuru o dat galeme kabla alikama dala alikama sanve dabi yoro minos kabakolo faratan wulovla wa yafamu kabakolo fara wulovla yoro la baytuli mamuru bo yoro la dat be kabla alikama sanve la rochu melekaw bi tabafuke yurla yelela kuma mina ni alakira jibrila mikailu aye burakuta ani alakira yelela usera o yoro ina no e baytul mamru yoro ya soro dugu jewo je meleke wabi ulon flamina du daive kaboda daive yani je wuli fe oluti segibli abela jele mi ka min fo la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah bode tawafu ka du baytul mamru do dafe ninga tabo akoro fe dafe sani je wuli fe oluti segi jibrila ni ngali kera ala kira fe ako jibrila ni yeso jumenye meleke jibrila ko ama ako ala kira ni ma yando abifo yane moko baytul mamuru o baytul mamuru mi fle kamine ala jeda kamine ala dugukulu da kabakulu frawulu vlada ka dugukulu frawulu vlada kamine ala yo ke dugu jewo je meleke wabi lo vlamina do klebi fe dafa obita bokoro fe olu ti segible yani je wuli do cha ko abo chola je dungodo kuma dani korona na ala dalike meleke wala ku wasa ku cheya kateme bari hadama de ni jine frale nyanga andi meleke bu cheyara o bela jelela ni ye damve umvara nyanga munu ye jine uye ani hadama dewu danve kuru mumbe dugukulu sanve no ye dandanve oni fenyarama to ye olu kacha kateme jine ni adama de ka o kuma na sisa o danve umfle olu ni jine ani adama de umbe farale nyonga ibe jikono lalaje jikono fe bela jele kacha kateme jele ka feunga ala dalike njugula opma dugukolo dale do nyo anfe marataba iba fo sanganzo bi chugomino dugukolo etaji aw mi dugukolo minga o dugukolo nzigi me minga o eji wa dugukolo wera bo jugoro oni do nje o esa million duru tamai dugukolo wera mi mo jugoro o sigi me minga abi fo de mako sala dugukolo wera mi mo jugoro o sigi me
minga o ye fiɲɛ ye dugukolo yɔrɔ min b'o jukɔrɔ o sigi bɛ min kan o ye hijabu ye min b'o dugu ma o sigi bɛ nɔrɔ kan nɔrɔ dan bɛ sala ka dibi kan dibi dan bɛ fiɲɛ kan o kuma foyi tɛ o dugu ma adamaden ka dɔnni dara o yɔrɔ ma o kuma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ala bolo nin dugukolo in gulon bɛ yɔrɔ a bɛ komi a balonama de don a yɔrɔ minɛnen don ala ka masaya bolo jiri jalali wali kiramu o kuma na sa ni maa min kɛra adamaden ye diɲɛ kɔnɔ ala ye dɔnni de da ka nafa bonya dɔnni na kosɛbɛ ni maa min dugura dɔnnibaw la ni ala min kɛ dɔnnibaa ye ala nafolo d'i ma ala k'o la dɔnni bɛɛ lajɛlen yɔrɔ marahaba ye jumɛn ye min ka bona bɛɛ ye o de ye ja'alil malaikatu rusulan aw li jinihati ala bi mɛlɛkɛw bila ka taa don a ka maa ɲumanw kan ka fɛn f'u ɲɛna o mɛlɛkɛw marataba ka bon ɲɔgɔn ye cogo min na maaw yɛrɛ marataba ka bon ɲɔgɔn ye ala b'a fɔ ma sina wa sulasa wa ruba yazidu fi khalqi man yasha inna allaha ala kulli shay'in qadirun o mɛlɛkɛ minnu bɛ ci maaw ma dɔw ye kaman fila o kɔfɛ kaman saba bɛ dɔw la o kɔfɛ kama naani bɛ mɛlɛkɛ dɔw la o kɔfɛ ala ko k'ale ye daliji da a ka mɛlɛkɛw dacogo ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ale ala min ye sebaa ye a ka danfɛn bɛɛ kan dɔnni tɛ maa la fɛɛrɛ tɛ maa bolo dɔnni ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye bari ala k'o la a ko ma yafitahilahi mina nasi mina rahimata fala mumsika la wa ma yumsiki fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizu al-hakim ala k'o la a ko ni ala yele ala n'a y'i da k'i sɔn kɛnɛya la k'i sɔn bonya la k'i sɔn dawula la ka fanga d'i ma k'i kɛ nafolotigi ye k'i garijɛgɛ bonya ko n'ale y'o kɛ jɔn o jɔn ye ɲɛnamaya kɔnɔ ko maa wɛrɛ tɛ se k'o bɔ si la ale ala ka se kɔfɛ o k'o la sa nka ni ye maa min jɛ nin bɛɛ la k'i kɛ fandan ye k'i lafu k'i lagosi a ko ne ala kɔfɛ maa si tɛ se ka bonya d'i ma mɛ ala ko a de u ni a sitije bila komi a ye n wele a hamiw la a kɔnɔgangow la a miirikow la nafolo ni gɛrɛsɛgɛ ni bonya la a ye ɲini o la m'a di aw ma ni maa minnu ma sɔn ka wele saya de kuli jahannama da kiri na a k'u na don tasuma rɔ k'a sɔrɔ se t'u ye ala min y'o fɔ fa tabarakallahu masa bonyana a ka hɛrɛ ka ca yajuli jalali mali ikiramu ale de ye masakɔrɔ tale ani tando ka kan o ala ye o de fɔ tawili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru ale ye masa ye sa masa min ni hɛrɛ cɛrilen caman tigi don o ka nɔgɔ a bolo kojugu o ala ye n k'o la sa man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jami'an ala ko sa a ye fɛnw ɲini ala la dɛ a y'a ɲini ne ala la fɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye ne ala ye n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini a ɲini fɛn b'o d'i ma kabini kalan na kabi kɔrɔta kabi bonya a ko a bɛɛ tigi ye ne ala ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ bani hadamadenw ɲɛ ni maa min dara dɔnni la i y'o k'i yɛrɛ la o tuma an bɛ jama fo jamakulu min bɛ nɛti sanfɛ n'o ye tiktok ye ka taa bila awa youtube la ka taa bila haja facebook yɛrɛw la anw t'u dɔn nka an y'u mankutuw mɛn denmisɛnw da kɔnɔ o ko sɛgɛnw b'a kɔnɔ ala k'an lafiya ala k'a lafiya kungo minnu b'a la jama ɲɔgɔnnajɛ yɔrɔ i b'a sɔrɔ bɔnɛw b'a la nka hɛrɛw b'a la ala ka hɛrɛw de k'a la a ye fɛn ɲumanw bila o b'a nafa o tuma na nin ye seko amadu siribe de ye baninko amadu dugukolo sanfɛla ani sankolo sanfɛla ala y'a da k'a nɔrɔ k'a sabati maa minnu bɛ wolo don minnu na minnu bɛ wolo lɛri minnu na ala y'o da k'o sabati maa kelen dɔw bɛ yen o bɛ bange su minnu na den o den mana bange o su o den kelen kelen si tɛ yen k'a si bi tɛmɛ san 40 kan o den bɛɛ bɛ fatu k'a tɔ to kelen ye o mɔgɔw bɛɛ o ye masakɛ dɔw ye se bɛ maa minnu ye kosɛbɛ n'a ni den minnu jɛra ka wolo su kelen a den min mana se san 40 o bɛ fatu ala b'o dacogoya in de kɛ o ye tɔgɔtigiba dɔw de ye o bɛ dugukolo sanfɛ o tuma na diɲɛ yɛrɛ kow ye dakanden ye ani ɲɛɲini ni maa min ma kɛ dakandigi ye n'i y'i ka ko ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ maa wolodon minnu filɛ nin ye a jurukun talen bɛ ka bɔ fɔ nabi ɲumanw na ani awa sayibaw ani awa masakɛw a talen b'olu de la maa minnu filɛ n'u bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ i b'a sɔrɔ maa ye sigiyɔrɔma 7 ye komi dɔgɔkun tile 7 bɛ cogo min na adamaden bɛ nin cogo in na o dɔgɔkun tile 7 filɛ don dɔw bɛ sina b'u la n'i y'a lajɛ mɔgɔ ni muso ni cɛ min kan ka furu kɛ o ye denw de ye olu kan ka choisi n'i y'a lajɛ sisan alamisa ye fiɲɛ don ye ntɛnɛn ye tasuma ye ni alamisaden ni ntɛnɛndon jɛra ka furu ɲɔgɔn ma i b'a dɔn minnu bolo don ko kɔrɔ taw o bɛ dilan n'u y'u ka saraka bɔ a bɛ laban hɛrɛ ma o tuma la sa a lajɛ tarata don n'i y'o lajɛ
o de ye ji don ye sɛnɛ don don dugukolo don don nafolotigiw ka don o de ye tarata fana ye o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ ko nafolo tɛ don tɔ ninnu na ha ka ja ala ye don o don na bonya ni kɔrɔta dɔ b'a kɔnɔ dɔ de ka bon dɔ ye tarata don filɛ ni maa min b'i bunsi ji k'i kun digi i kɛra muso ye wali k'i kun di n'i kɛra cɛ ye i k'a kɛ tarata i ti sa sɛgɛyɔrɔ fiyewu fo ala k'i kɛ nafolotigi dɔ ye o ye awa hɛrɛ dɔ ye k'a di ala ka jɔnw ma o tuma na sa o tarata don min filɛ ji don o don n'i kɛra tarata den ye n'i b'a fɛ ka muso furu a ka ja i kan ka muso furu don min na o de kan ka taa bɛn don min ma tarata den kan ka muso furu min ye jumaden ye n'i y'o furu pati o ye ko in ɲalen ye tarata ye ji ye juma ye donba ye o de ye dugukolo yɛrɛ fɛnfɛnlen ye dugukolo fɛrɛfɛli jumasi b'o la fana o ye tarata den sina yɛrɛ ye jumasi don n'i ye jumasi lajɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ kalaka samawati wal ardu wama bainahuma ala ko kalaka samawati wal ardu wama bainahuma fi sitatin yawmi a ko sankolo ni dugukolo ne y'o da fɛn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ lajɛlen dilan ka bɛn tile 6 ma a ko o tuma na sa o daminɛna don min o ye jumasi ye dugukolo firi ka girin kosɛbɛ ni maa min kɛra sɛnɛkɛla ye dugukolo ka i ka baara siman feere bɔgɔ feere ani nɛgɛw jumasidenw ka teli ka kɛ o maaw de ye kosɛbɛ o tuma jumasi den ni tarata den n'olu ye ɲɔgɔn furu baara ɲɛna o tuma jumaden n'o ni tarata den olu ye ɲɔgɔn furu baara fana ɲɛna o tuma samedi den ani araba den n'olu ye ɲɔgɔn furu baara ɲɛna alamisa den ni ntɛnɛn den ye furu ɲɔgɔn ye o tuma na sisan don ninnu bɛ nin cogo la araba den i y'o lajɛ araba den ani samedi den olu fana olu ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ye komi tarata den bɛ cogo min na ani jumasi den ani juma o tuma na kow bi nin cogo in na ka taa ni maa min b'a ka fini ko ni sɛgɛ b'i la n'i y'a i ka fini ko alamisa ni juma i b'a ye i ka fandanya b'i ban saraka bɔ don o de ye alamisa ye a tɔgɔ ye di dugawu kɛ don ye alamisa ye saraka bɔ don o ye juma de ye ni maa min y'i ka dugawu kɛ alamisa a b'i jaabi kosɛbɛ n'i ye saraka bɔ juma o fana b'i jaabi a t'a yira ko don tɔw saraka t'i minɛ mɛ waatiw de b'a la n'i bi saraka bɔ alamisa k'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila 13h piri ani seli fana n'o ye 14h ye n'o sera kaba o y'o dugawu jaabi o y'o datugulen ye ni maa min bɛ dɔnni dɔn o y'o bon datugulen ye alamisa saraka bɔ a n'a dugawu kɛ k'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila 14h la ni maa o maa y'o kɛ i kɛ ci ye i ka dugawu bɛɛ lajɛlen b'i minɛ maa minnu bɛ walaka seli i bɛ wurudiliw kɛ n'i y'a kɛ sɔgɔma alamisa ka taa bila 14h la ala b'i kɛ banna ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ minnu ka teli ka maa gɛrɛ gɛrɛsɛgɛ la ani nafolo la an bɛ n'o yɔrɔ dɔw jira gɛrɛsɛgɛ ani nafolo minnu bɛ maa gɛrɛ o la o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ala ɲɛ siran ɲɛ a filanan ye jumɛn ye n'o ye sigifaru n'a bɛ fɔ o ma ko safurulayi fɔ maa min bɛ to k'o wuruden siɲɛ 35 asafurula siɲɛ 35 o bɛ maa sɔn gɛrɛsɛgɛ la ala o kɔfɛ tugun ala ye min fɔ a ko y'u sɔli ala nabi y'u silihi y'u gini a ko ni maa min sɔlila ala kira kan a b'i sɔn k'i kɛ banna ye k'i kɛ nafolotigi ye ala ɲɛsiranya b'o cogo la o tuma na ni maa min siranna ala ye ala na bɔda d'i ma a na gɛrɛsɛgɛ d'i ma a t'o di maa tɔw ma o tuma na sisan nafolo yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw de ye ninnu ye ni maa min bɛ to ka wurudili kɛ hala yuhi i bɛ to k'a wurudi siɲɛ 35 ni sera o ma i b'i ka laɲini fɔ ala ye k'o mun i ɲɛ la i bɛ tila k'a wurudi tugun n'i ye siɲɛ 30 sigiyɔrɔma 3 o tɛ 90 ye n'i y'o sɔrɔ a la i b'i hami bɛɛ yira ala la n'o kɛra ala na bɔda d'i ma min ka bon kosɛbɛ Seko Amadu Sidibe Baningo Amadu k'a fo k'a barikada Ashura tile fɔlɔ kun ye bi ye ala y'o nɔgɔya an b'a tile 2nan su rɔ assalamu alaikum ajruka Allah